An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲumandɔn bɛ ɲɛsin aw ma ka sanga ni aw ka matarafali ka ɲɛsin Cherifla jabaraniso ma waasa a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ an ka bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye o kuma selen. Cakɛda min sigilen bɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a sigilen bɛ an ka maliden dɔ tɔgɔ la n'o ye Société West Wind SA ni a ma ɲɛmaa ye Mohamed Kaɲasi ye ka sanga ni a ka baaraw bolodatugu a n'a ka laɲini ye n'o bɛɛ lajɛlen bi don bunahadamadenya dɛmɛni hukumu kɔnɔna na a y'a kanu k'i bolofa k'a ton ni sunkalo belebele hukumu kɔnɔna na ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin musolaka minnu cɛw tora jamana kumabɔli hukumu kɔnɔna na n'o y'an ka finitigilakaw ye minnu binna k'u to ka jamana lakana ka malo ni sukaro ni nɔnɔ ni tulu k'o caman ta ka d'u ma waasa u na se k'u yɛrɛ dɛmɛ k'a ɲɛ ni seli fitini o nisɔndiyaw ye an ka jamana kɔnɔna na ni baara kofɔlen kɛr'u fɛ alamusadon mɛ kalo tile 21 saba 2020 a kɛla service social la an ka finitigilakaw jabala la Tomkɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ an ka ɲinikɛla minnu kɛra a baara Cherifla jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada. Nin kɛnɛ min filɛ nin ye n'a bɛ tali kɛ balo di la ka ɲɛsin muso cɛsabatɔw ma minnu ni tora jamana lakanali hukumu kɔnɔna na ni a hakilina ɲuman bɔra Société West Wind SA o ma ɲɛma n'o ye Mohamed Kaɲasi ye a bi don a ka waleya minnu bi don bunahadamadenya dɛmɛni hukumu kɔnɔna na jango nin sunkalo belebele in na k'i bolo fa k'a ton ka malo sugaro tulu olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma. An bɛ ɲɔgɔn ye min na ɲɔgɔn jigitigiw ɲɔgɔn ye don an balimakɛ Mohamed Kaɲasi n'ale bɛ kɔfɛla la a y'a kanu ko hakili kan ka to an ka finitigiw la surtout minnu tanyana n'u ka denbaya b'u kɔ u muso n'u denw an bɛ kalo barikalen min na n'o ye sunkalo kalo ye a y'a kanu ka balo dɔ las'u ma balo in tiɲɛ don balo in hakɛ tɛ mais ŋaniya in o de wasalen don kosɛbɛ a y'a ci lasama k'a fɔ min ye an ka sɔrɔsiw ye n'o ye finitigiw ye u ka kan ni dɛmɛ ye surtout minnu tanyana o ka denbaya ɲɛnaman ka t'u tɔ parce que cɛw tanyana faso lakanani de sira kan donc o ye devoir ye bɛɛ bolo dɔrɔmɛ kelen se mana k'u mɔgɔ min na fila se mana k'u mɔgɔ min na donc pour ka se k'u dɛmɛ dɛmɛ in ye fɛn damadɔ ye malo nɔnɔ sukaro ani tigatulu malo tɔni 3 don sukaro ye tɔni 1 ye nɔnɔ mugu o ye carton 40 ye bon min ye tigatulu ye o ye bidon 60 ye donc jate la komi sisan ni fɛn ninnu kan ka di denbaya 60 de ma. A kɛlen kɔ ka ni minɛn ninnu bisimila ni dɛmɛ caman baden don ka bɔ Société West Wind SA ma ɲɛma o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ service social ma ɲɛma a nisɔndiyalen ye foli ni barikada kɛ ka ɲɛsin Mohamed Kaɲasi ma ni muso cɛsabatɔw tɔgɔ la ka tila k'a jira u la ko dɛmɛ in na kɛ fɛnba ye olu bolo a na kɛ sabu ye waasa nin ma kofɔlenw u fana ka se ka nisɔndiya ni seli ɲɛkɔrɔla in na wa a na dun ka fa sabati u bolo fo ka taa se waati jan ma. Sɔgɔmada in na an bɛ an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔn Malien de l'extérieur don parce que a ka société bɛ Dakar Monsieur Mohamed Kaɲasi a y'a dɔngɔ don Monsieur Jara la Ablaye Jara k'o ka dɛmɛ kɛ cɛsabagatɔw ye n'i ko cɛsabagatɔ musow i ko service social des armées u nana ni dɛmɛ ye dɛmɛ yɛrɛ kɛ tɛ mais c'est le geste dɔrɔmɛ ko tɛ ba kelen ko tɛ a bonyara ma diyara an ye an ka ministère 2 tɔgɔ la ministère de la défense et des anciens combattants ale ni ministère de la sécurité et de la protection civile ale ni chef d'état-major général des armées an bɛ bɔ ka foli kɛ ala k'a sara a bɔra nafolo min na ala ka caman bila a nɔ la vraiment a diyara an ye a bonyara ma cɛsabagatɔ muso dɔw bɛ yan bi a ma nɔgɔ an bolo a ma nɔgɔ donc n'i ye balo kelen di mɔgɔ ma hakili komi ye fɛnba de k'a tigi ye
donc an bɛ bɔ ka foli de kɛ ala ka jamana kisi ala ka jamana tanga ala ka hɛrɛ kɛ hali bi an ka maliba ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye n'a bi tali kɛ malo tɔni 3 sukaro tɔni 1 nɔnɔmugu bɔrɛ 40 ale ni tulu bitɔn 60 n'a bɛɛ lajɛlen musaka bɔra Mohamed ka ɲɛsi kun ka ɲɛsi muso cɛsabatɔw ma n'a ko bɛɛ lajɛlen bi don ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na min kanuna Mohamed ka ɲɛsi fɛ hali n'a sɔrɔ a ti jamana kɔnɔna na nka jamana kɔnɔdenw ka degun o y'a haminaba dɔ ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mohamed ka ɲɛsi n'ale ye Laginɛ jamana ɲɛma Professeur Alpha Condé o ka kankɔrɔsigi ye a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ o kɔ tigɛlen tɛ malidenw na halisa an b'i to ɲɔgɔn dɛmɛ kadira kɔnɔna na ka sanga ni kalo belebele n'o ye sunkalo kalo ye jɛkuluba min sigilen bɛ ka tɔgɔ kɛ Fondation Mohamed VI n'u ka baaraw fana bi ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ma a ka bolofara min bɛ Mali jamana kɔnɔna na ka ɲɛsin medresa karamɔgɔw ma olu fana ye u bolofa k'a to ka balo caman ba k'o ta k'o kɛ dɛmɛ ye k'o ɲɛsin maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la jamana cɛmancɛ ban bolo fɛ ka sanga ni degun ni gwɛlɛya min bɛ jamana cɛmancɛ fɛn fɛ n'u nana bisimila minɛ Bamakɔ faba kɔnɔna na ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma lajɛrɛ in kɛr'u fɛ alamisadon mɛ kalo tile 21 saba 2 ni 20 a kɛra Falajɛ Sokɔrɔ Bamakɔ sigida 6nan na baara in bɛɛ lajɛlen musaka bi bɛn CFA wari miliyɔn 5 n'a nɔ ka fɛn ma baara ninnu sereyara Sadio Sidibe n'a ka jatala Ibrahima Kulibali Cherifla tɔgɔ la dɛbɛn malo macaroni sukaro tulu ni a nafolo kasabi hakɛ bɛ taa jɔ miliyɔn 5 bɔɲɔgɔn ko ni dɛmɛ in a bɛ ɲɛsin maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la Mali kuran fana ka sababu kɛ maa banbatu ka wuli ka jɔ ye ni hadamaden wale fura kosɛbɛ ala ye maa minnu garijɛgɛ don balodi in na ni ka tila ka foli ani tanuya ka a ɲɛsin maa minnu kɛra sababu ka bolo ɲɛsin u ma ni kasabi nafolo in bɔra baara yɔrɔ min kun o de ye Fondation Mohamed VI ni u ka biro bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Fondation président Dr Zubair Mahmoud ye a y'an bila ka na an kana ka na se nin centre in na centre immobilier la maliyɛnw minnu bɔra k'u ka so n'u y'u ka so bila k'u ka dugu bila insécurité kama ni u nana héberger nin centre in na yan nɔ k'a fɔ an ka siw ma bololafɛn fitinin b'an bolo n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ an dusukun b'u fɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ k'o minɛ k'o bila u bolokɔrɔ u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye an ye o bololafɛn fitinin dɔ sɔrɔ o ye malo tonne 2 ka taa se sukaro carton damadɔ ma carton 5 carton 6 ɲɔgɔn ma ani ka taa se dɛbɛnw ma mɔgɔw bɛ da dɛbɛn minnu kan an sera ka minnu d'olu ma nin baara min n'a kɛlen filɛ nin ye valeur bɛ taa miliyɔn 5 ani 10 ɲɔgɔnna la. Fondation Mohamed VI a ka secrétaire exécutif ka fɔ la ko nin bolodi ninnu u dikun ye ka kɔni ala ka kaloba in min ni a bala ka sɛnsɛn ka ban min b'a to se tɛ minnu ye ani minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka a sababu kɛ banbagatu ka wuli ka jɔ ye u bɛ se ka yɛlɛda d'u ma cogo min na ala ka donba ye hukumu kɔnɔna na yɔrɔ 4 balo ninnu bɛna di yɔrɔ min ni min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ wele pupuɲɛden ɲamana o yɔrɔ ye ni den namara yɔrɔ don ani fana denmisɛnw ani musow ka lasago yɔrɔ min fana bɛ yen centre de détention de bole fo ka taa se Falajɛ bagan feere yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ wele marché à bétail ni tasumaba ye olu ka yɔrɔ jeni a mamɛ ani ka taa kun cɛ centre immobilier de Sogoni kuma an bɛ yɔrɔ min ko bi ni maa 100 ni kɔ bɔra u ka duguw la ka na sigi yen nɔ ka sababu kɛ banbagatu ka wuli ka jɔ ye Banyama kaya kaya na diara ma banyana ma kasaba ala saba saba hali sisan apana saba ankara déplacer de biyan abi Falajɛ abi nefɛn ala saba saba ala ka jamana suma ala ka hɛrɛ di jamana ma sisan bi u bɛɛ fo service Mali bɛɛ fo développement social mɔgɔw fo ka ministre fo ala saba saba tilema u bɛɛ fo ni baara min n'a kɛra nin centre in na an y'a laɲini a ɲɔgɔn ka kɛ bole musow ni denmisɛnninw ka kaso la a ɲɔgɔn ka kɛ yen nɔ a ɲɔgɔn ka kɛ an balima minnu bɛ ni hakililabana b'u la n'u bɛ pɔnjɛ dɔgɔtɔrɔso la a ɲɔgɔn dɔ ka d'olu ma denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ ni bangebaa t'u la ni mɔgɔw kɛlen bɛ k'u récupérer n'u kɛlen bɛ ka ta ka mara yɔrɔ denmisɛnnin marayɔrɔ la an bɛ taa dɔ di olu fana ma an b'a di la dɛsɛbaatɔw ma fantanw ma minnu mako b'a la kosɛbɛ a bɛ di la Fondation Mohamed VI pour les éléments africains o tɔgɔ de la a bɛ di fondation membre bɛɛ tɔgɔ la a bɛ di fondation président tɔgɔ la donc nin ye dɛmɛ fitinin ye dɛmɛ min ni fɛnba tɛ nka fɛn min don ŋaniya yira don ka yira an balimaw la minnu bɛ degun kɔnɔna la ka yira k'a fɔ nin y'an ka ŋaniya ye pour que k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye
k'u yɛrɛ bɔ dɛmɛ kɔnɔ n'a ye. Nin baara in fana an y'a programme ka bɛn ni waati min na, o waati in ye sunkalo, an bɛ sunkalo kɔnɔna la. Sunkalo ye mɔgɔw mako bɛ balo la sunkalo kɔnɔna la, mɔgɔw mako bɛ dɛmɛ na sunkalo kɔnɔna la. Ka fara kan sunkalo in nana bila waati min kɔnɔna la n'o ye coronavirus ko ye. Vraiment o fana ye fɛn min ni ma n'an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ a kɔnɔna la. Donc an ye dɛmɛ in di o cadre fana kɔnɔna la. Nin kosɔn mɔgɔw ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Mɔgɔw ka to yɔrɔ kelen, k'u sigi yɔrɔ kelen, u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni nin balo ninnu ye. Nin kosɔn Ala k'an dɛmɛ ka nin waati ɲuman tɛmɛ an kan. An b'o hakili jigin k'a fɔ kɛnɛ in kuncɛla ni remise symbolique ye balo ani o n'a ɲɔgɔnna caman. Ala ye ɲina seli yirana cogo min na ka san wɛrɛ ta yirana sijan ani kɛnɛya la. Aw bɛɛ san bɛɛ. Amina Yarabi Sadio Sidibe kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Mali alisilamɛw ka sanga ni diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen silamɛw ye bɛ ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ka sunkalo seli fitini walima jimi seli ko o labɛn ɲinanta a bi ka kɛ wagati min na o fana y'a sɔrɔ diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka banakisɛ min lakodɔn n'o ye coronavirus walima covid-19 a kɛlen bɛ ka kɛ lahalaya jumɛn ye ka ɲɛsin nin seli labɛnni ma Mali alisilamɛw bɛ ka seli u bɛ ka labɛn cogo jumɛn labɛn jumɛn b'u bolo hakilina jumɛn b'u la nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ an ka ɲinikɛla Samayira Sanogo n'a ka jatala Samba Tarawele ka ɲinini sɔrɔlen kɔnɔna na an ka jɛ ka ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Anw ni seli fitini tɔ ye panko kelen ani ɲɛ wawa o seli ne bɛ kɛ sababu ni ka dansigi sunkalo baaraw la o min ye alisilamɛya jɔsen 4nan ye n'i ye ɲinɛ san ni san tɔw da ɲɔgɔn mɔ e b'a ye k'a fɔ o tɛ kelen ye baw depuis waati jan diɲɛ bunakun minɛn ni ka sigi a sen sabara kɔnɔ ka sababuya kɛ banasidɔnbali dɔ ye min bɛ wele ko coronavirus walima covid-19 o bana in de kɛra sababu ka baara kɛtaw bɛɛ lajɛlen jɔ o la ɲina seli b'a la ka labɛn cogo di alisilamɛw fɛ. Vraiment seli ni a sera ma wagati min na o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw de bɛ yen kosɛbɛ ka sababuya kɛ coronavirus ko de bon depuis coronavirus nana Mali kɔnɔ yan bon vraiment an ka sanni a caman ɲagamina an bolo baaraw caman tiɲɛna mais seli kɔni sera vraiment an kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛya dan kɔnɔ dekun an bɛ ka ko de kɔnɔ mais a ka ca Ala fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka bana ni Ala ka a latɛmɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ka lagali si ko di an bɛɛ lajɛlen ma sinon vraiment a ye ko caman tiɲɛ an bɛ ɲɔ min na bi. Coronavirus walima a fɔ covid-19 a n'a mɛn ka kama y'an ka baara kɛtaw bɛɛ lajɛlen de kan baw a ma pan fɛn fosi kunna o de kadira kɔnɔna na a kɛra sababu ka gɛrɛntɛ ni gɛlɛya sigi adamadenw kan wa seli min setɔ filɛ nin ye alisilamɛw na seli kɛ o kɔlɔlɔw kɔnɔna na. Gɛlɛya bɛ kɛ i n'a fɔ don o don dɔ de bɛ fara a kan i b'a fɔ don o don dɔ de bɛ fara a kan bon seli yɛrɛ bɛɛ de kamana ganlen don comme minnu bɛna sanni k'aw bolo n'i y'a mɛn k'i bɛna sanni kɛ mɔgɔw bolo après i yɛrɛ bɛ taa feere population de b'a san mais population bɛɛ de bɛ ka kule denmisɛnninw maakɔrɔbaw bɛɛ de ko n bɛ ka kamana gan n ka da balo la adamadenw kamana galen da balo la commerce fɛn tɔ kɔni sanni o kɔni an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye n'o jamana in kɔni an bɛ dugawu de kɛ jamana ɲɛfɛmɔgɔw mɔgɔbaw ani mɔgɔ fitininw an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que lafiya bɛ se ka na an kɔni ɲɛ tɛ a kɔni an dɔnko ban an t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na tellement a y'an kamana gan. Coronavirus gɛlɛya ni a kɔlɔlɔ o kuma kelen de bɛ maaw da minnu ka wulikajɔ bɛ kɛ école privée la baw o y'a yira k'a fɔ ɲina seli na kun na kɛ olu fɛ a ka kɛ ye sinon a bɛn ni waati ye min gɛlɛya tɛ se fɔ k'a ban baw a bɛ waati jan bɔ olu ka école datugulen don wa sara tɛ hɛ ye. Seli kɔni an bɛna seli in kɛ ka kɛ n'an ka seli min b'an ye an bɛ seli in kɛ ka kɛ n'o ye alors hakɛ min b'an bolo comme i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na baaraw jɔra a bɛ ka kalo 2 kalo 3 bɔ an ti baara la donc ni baara kɔni tɛ wari tɛ yen mais hakɛ min b'an bolo an jagoyalen don ka seli kɛ n'o ye i n'a fɔ il faut ka fɔ cogo min seli jagoya de denmisɛnninw bɛ seli kɛ muso yɛrɛ bɛ seli kɛ wa dumuni yɛrɛ na kɛ donc o kɔnɔna na an bɛ hakɛ min b'an bolo an n'an débrouiller ka kɛ n'o ye o cogo. An minnu ye école privée enseignants ye donc ni parents d'élèves ma sara donc wari tɛ di anw ma an filɛ nin ye an kalo 3 filɛ sa wari tɛ ka di anw ma foyi t'an bolo donc vraiment an kɔni an bɛ gɛlɛya kɔnɔna la alors qu'il y a fɔ cogo min na an kan ka seli fêter parce que ka d'a kan denmisɛnninw bɛ so kɔnɔ i kan ka finiw san denmisɛnninw ye i kan ka sogow ɲini ka na mais n'a fɔra ni wari tɛ bolo la donc i b'a kɛ cogo di. A mana tigɛ dan o dama seli b'a la k'a sɛnsɛn ni k'a se wa seli ɲɛnamayali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kan
diyagoya de don nin b'a yira k'a fɔ ɲina selifitini baaraw na kɛ gɛlɛya dan kɔnɔ alisilamɛw bolo hali n'a sɔrɔla jamana ɲɛmaaw kun ye laseliw kɛ waati dɔw la k'a yira k'a fɔ u na dɛmɛ ta ka ɲɛsin adamadenw ma jan kɔ dɔ bɛ se ka bɔ bana in kɔlɔlɔ cogo min na. Ala ka bana in kɔlɔlɔ jugu bɔ an ka jamana kɔnɔ halisa an bɛ to seli nisɔndiya muɲamuɲaw kɔnɔna na seli fitini walima sunkalo seli ale bɛ ka labɛn Mali jamana kɔnɔdenw fɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa jamana ɲɛmaaw ka sanga ni bana cɛjugu min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye coronavirus banakisɛ walima covid-19 o lahalaya minnu bilalen bɛ sen kan n'o dɔ bɛ tali kɛ an ka nun datugu ni masques donni k'an cɛ janya ɲɔgɔn na yalwa o lahalaya ninnu bɛ se ka sabati ni seli in fɛ wa ni ɲininkaliw caman kɛlen bɛ an ka ɲininikɛla Tata Ture a n'a ka jatala Sanba Tarawele fɛ u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada. An bɛ seli ɲɛkɔrɔla la o min bɛ yirali kɛ sunkalo kalo kuncɛli la ka sanga ni ɲinan san ye a bɛ ka labɛn waati kɔnɔ waati min ni Mali jamana bɛ kɛnɛya ko gɛlɛya kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ coronavirus banakisɛ gɛlɛyaw la a bɛ mɔgɔ min na an ka jamana kɔnɔ ka sanga ni nin waati in ye bɛrɛ t'a jɛ mɔgɔ ba kelen na minnu n'a jalatigɛra k'a fɔ k'a banakisɛ yera olu la waleya minnu n'olu laɲinina an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ a bɛ ɲini jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ i k'o waleya ninnu matarafa ka sanga ni ɲinan seli ɲɛnamayali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati minnu na an bɛ taa an ka seli fitinin jama lajɛrɛ seli kɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan o de ye waleya ye min bɛ se k'an kisi k'an tanga ka bɔ coronavirus banakisɛ carinni ma kokura. Seliko bɛ senna ka na donc seli bɛ senna ka na an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ seli ye nisɔndiya waati de nisɔndiya waati don mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan waati fana don donc fara ɲɔgɔn kan waati don bɔ ɲɔgɔn ye waati fana don ni mɔgɔ min ko fara ɲɔgɔn kan yan ni i ko bɔ ɲɔgɔn ye o ye a bɛ se ka na ni bana jɛnsɛn fana ye janko bana min n'a tɔgɔ ye ko covid-19 ale bana in yɛlɛmani bɛ sɔrɔ gɛrɛɲɔgɔnya ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o de bɛ na ni bana in sɔrɔli ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani ka jama lajɛw olu n'olu ma kɛ kɛcogoya ɲumanw na a bɛ kɛ sababu ye bana in bɛ se ka cari. Maintenant bato ninnu bɛna kuncɛ mun na a bɛna kɛ seli ye seli ninnu a ka can an bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka seli kɛ et puis an bɛ tila ka taa foliw kɛ ɲɔgɔn fɛ yen nɔ o dun bɛ se ka kɛ yɔrɔ mun ni jama bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw bɛ se ka kɛ bana b'u la ka sɔrɔ bana in taamasiyɛn t'u la o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ an kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen ni mɔgɔ bɛ taa seliyɔrɔ la u k'u jija u ka saniya taabolo dɔw matarafa tɛgɛw ka ko ka jɛ safinɛ ni ji la bɛɛ lajɛlen k'i ka tapi ta mɔgɔ kana ta seli mɔgɔ ka tapi kan bɛɛ ka seli a ka tapi kan ni danfara yɛrɛ dɔɔni bɛ se ka bila an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ko seli i ko seli ma fo silamɛ ɲuman caman bɛ wuli ka jɔ boloda ka ɲɛsin u limanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw yɛrɛ ka foli lase u ma ni ka dugawu don k'u ye o ye an ka tabiya kɔrɔ ye mɔgɔw bɛ mɔgɔw la olu fana bɛ bɔ duguba kɔnɔ ka taa u bange duguw la ni ka seli ɲɛnamaya n'u mansaw ye n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin waleya ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka coronavirus banakisɛ cari. An ka dɔn k'a fɔ denmisɛnninw olu caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka bana in sɔrɔ ka sɔrɔ u ma taamasiyɛn ye a la u bɛ taa yɛlɛma mɔgɔkɔrɔw fɛ donc an ka o yɔrɔw jateminɛ n'an bɔra misiriw la an bɛna taa foli minnu na an ka foliw nɛmɛ n'an bɛ se ka foli ninnu caman yɛrɛ kɛ telefɔni na an ka se k'a kɛ telefɔni na yɔrɔ jan na ka sɔrɔ an ma gɛrɛ mɔgɔw la denmisɛnnin minnu bɛ yaalasow ni ɲɔgɔn cɛ caman bɛ fara ɲɔgɔn kan u ka nisɔndiya don vraiment mais nin situation nin kɔnɔna na an ka mesure exceptionnelle ninnu ta an ka fɔ an denw ye u ka to so. N'i bɛ taa bɔ i somɔgɔ ye donda la i sera i k'i tɛgɛ ko safinɛ na fɔlɔ n'i bɛ bɔ i k'i tɛgɛ ko safinɛ na fana donc o ye waleya fɔlɔ ye waleya filanan ye mun ye o ye ka tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo k'o nɔgɔya ɲɔgɔn sumusumu k'olu nɔgɔya tiɲɛ don ɲɛnajɛ don seli don ye ɲɛnajɛ don ye nka nin seli don ni don tɔw man kan ni san tɔw ta man kan. An ka bɔlew nɛmɛ ni k'an janto denmisɛnninw na u ka to so ka sanga ni jamana yɛrɛ lahalaya ye ka sababu kɛ bana ye n'o ye coronavirus ye ka d'a kan o bɛ se ka kɛ siraw ye min bɛ se ka nin bana jugu in cari ni nɛmɛ. Na minnu fana bɛ yen sɔgɔsɔgɔ bɛ minnu na ani mura taamasiyɛnw bɛ minnu na
olu k'u janto u yɛrɛ la k'u ka yaalaw nɔgɔya parce que bana min don n'a taara n'a b'e la sisan ni a bɛ se ka kɛ a tɛ dankari la mais e bɛ se k'a bila mɔgɔ la a bɛ dankari mɔgɔ min na donc an kana kɛ sababu jugu ye ɲɔgɔn ma. kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma n'o ye Organisation mondiale de la santé bɛn tile tɛ ale ni lamɛrikɛn jamana kɛrɛnkɛrɛnniyala u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ waleya dɔw ye minnu bi tali kɛ bana cɛjugu min kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ n'o ye coronavirus banakisɛ ye. Donald Trump ka fɔla ni jɛkuluba ye n'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen bi ɲɛsin kɛnɛyako ma diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a kɛlen bɛ k'a ka dɛmɛ de ta k'o ɲɛsin Chine jamana ma ka tɛmɛ jamana tɔw kan o wale in kɛra fɛn ye min ma bɛn Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump ma. An ka ɲininikɛla Musa Fɔnba ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Donald Trump ko ne bolo diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma Organisation mondiale de la santé OMS a ye baara cɛjugu kɛ wa fɔ OMS k'a dɔn k'a fɔ bolomafara dilaw la Nations Unies kɔnɔ ka se ka OMS dɛmɛ kɛnɛyako nasiraw ka se ka ɲɛnabɔ a fɛ. Ameriki jamana a b'i jɔ ni dolari wari miliyɔn 400 ni miliyɔn 50 de dili ye san o san o ka sidɔn. OMS kɛ mɛ ka fara jamana min kan k'ale Donald Trump kɛlɛ bi walikɛlɛ k'ale n'a ka jamana Ameriki kɛlɛ bi n'o ye Chine jamana ye. Donald Trump ko Chine ka dita OMS mɔ saa kɔnɔ dolari wari miliyɔn 38 dɔrɔn don. A ma ladɔnniya k'a fɔ avril kalo caman jɛ Donald Trump y'a yira k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma Organisation mondiale de la santé OMS Ameriki jamana kun bɛ nafolo min kɛ bolomafara ye nafolo in dili bi jɔ gale wa mɛ kalo tile 18 tɛmɛnen a seginna kuma kan k'a jira k'a fɔ ale ko Ameriki jamana ka dɛmɛ dita a bi jɔ fɔlɔ nka tile 30 de bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara bolo min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma Organisation mondiale de la santé OMS a ka dɔnsenkura ta ka yɛlɛma don a ka baara taabolow la n'a m'o kɛ bɛɛ Ameriki jamana bi dolari wari miliyɔn 450 min di san o san n'a kɛ mɛ k'a tigɛ a bi kɛ kɔtigɛbali ye siɲɛ kelen bawo nin kuma in n'a dulon bɛ nka a yɛrɛ tɛna di bilen yɛrɛ a ye kɔrɔfɔ lase OMS ɲɛmaaba yɛrɛ de ma ni o ye Tedros Adhanom Ghebreyesus ye. Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump a dɔn bɛ ni fɛn min ye jateminɛkɛlaw bolo o ye n'a mago bɛ laɲini min na k'o kɛ walasa o laɲini ka dankɛnɛmaya a b'o kɛ ni fanga de ye ni tabaliba bugɔli ye wa a b'o cogo de la san 2018 nazarala jamanaw minnu bi wari di Ameriki jamana ma Ameriki jamana ka se k'u lakana k'i jɔ ni u ka lakana ye ni Ameriki ka kɛlɛbolo ni a ka minanw ye ko OTAN dakuruɲa kelen nazarala jamanaw yɛrɛw bolo Ameriki jamana ka kɛlɛbolo min bɛ se k'u kisi irisila jamana tɔɔrɔ ma ni Vladimir Putin kɛra u kɛlɛfɛn ye Donald Trump ye a ɲini o nazarala jamanaw fɛ k'u ka dɔ fara bolomafara bɔta ka joona ka sabu kɛ k'u bɛ min bɔ ka di Ameriki jamana ma OTAN ka se k'u lakana k'o tɛ bɔli kɛ. Donald Trump ka kodɔn jogo jateminɛkɛlaw ka fɔ la o ye k'a fɔ nafolotigi sago de bɛ a ka nafolo bɔlen la walikɛlen min ka bɔ o de ka girin Donald Trump a bi kow bɛɛ lajɛlen ye n'o yela de ye min ye Donald Trump ni OMS bila ɲɔgɔn na coronavirus bana ko Donald Trump kɛlen k'a jira k'a fɔ pankuru fɛn o fɛn bɛ bɔ Chine jamana yan b'a fɛ k'i kunda Ameriki jamana k'a si tɛ don Ameriki OMS de filɛ nin ye k'i can k'i jɔ k'a jira k'a fɔ a man ka maa k'a fɔ k'i b'i ka da suwa maa ɲɛ ko maa ka kɛta tɛ kabini o kɛra Donald Trump ɲugunna yɛrɛ la a ka jate la OMS bila bɛ a la ka fara Chine jamana kan jatew dun n'an bɛ a jira bi k'a fɔ maaw kun bɛ se ka kisi bana in ma cogo min na nɔgɔman sira fɛ o ye nin de ye maa kana taama ka bila maa na wa o de kɛn bɛ bi taamaw bɛ jɔn bɛ Ameriki jamana dun kun y'a lajɛ k'a b'o ju jɔ OMS k'o gosi ka bɔ Donald Trump da o de bɛn tɛ Donald Trump ma wa Donald Trump ka jamana bilama de n'an bɛ kɛ sɛkasi don dɔ ye coronavirus banabaatɔ ko la diɲɛ bɛɛ a kɛn bɛ ka bɛɛ dan nin bɛɛ digin bɛ Donald Trump la a bɛ ka OMS ye ni yela min ye sa o ye e de kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ se Ameriki jamana ma n'o tɛ ni daw kun ju ale kun don i n'a fɔ ko n kun y'a laɲini cogo min i kun y'i da k'i bon ye an kun tɛ se nin ma yɔrɔ wɛrɛ min bɛ yen ni Donald Trump jigin bɛ OMS la o fɛnɛ na Donald Trump ɲɛ bɛ la k'a fɔ Ameriki jamana yɛrɛ kɔnɔ kalata ko nasira kan n'o ye jamana kuntigisigi kalata ye a mago bɛ mandan filanan na san 4 wɛrɛ k'o kɛ Ameriki jamana kunna nka bi in na OMS ani waritigiba min ka surun maa lakodɔnnenba don diɲɛ kɔnɔ n'a fɔra ko Bill Gates
bɛɛ b'a dɔn OMS ni o tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa o Bill Gates fana ni maa min ka surun walikele politikitɔ min ka surun kuntilenna ko la o tɛ Donald Trump ka fanga ɲinindɔ les républicains ye o ye Barack Obama ka fanga ɲinindɔ démocrates de ye o kumana Donald Trump a kɛ ko min ye nin ye k'a fɔ a bɛ nafolo tigɛ OMS la n'a kɛra tigɛ fɛn ye bɛɛ Amérique jamana kɔnɔ cɛ disiba min bɛ sɔn k'i duuru OMS kɔrɔ o ye Bill Gates ye ka sabu kɛ Bill Gates hakilina caman bɛ a la a b'a fɛ minnu ka dankɛnɛmaya kɛnɛya nasiraw ka Donald Trump ka fanga kɛ mɛ k'i banamini a n'olu kɛli cɛ wa ni maa min kan ka san 2020 in kɔnɔ u k'a da ɲɔgɔn na jamana kuntigisigi kalata senfɛ n'o ye Joe Biden ye Bill Gates ka maa dɛmɛ da kɛ bɛ o de ye nin bɛɛ kɛ mɛ ka Donald Trump tɔɔrɔ OMS kɔrɔ dakurunya kelen sini ɲamana a bilama kɛ mɛ sɛkasi dondon ye sɔrɔko ta fa fɛ Donald Trump b'a fɛ ka yɛlɛma don o de la n'a kɛ mɛ ka gɛrɛnɛ ta ka diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara sɛgɛrɛ min ɲɛsin mɛ kɛnɛya ko mɔ diɲɛ kɔnɔ Organisation mondiale de la santé OMS. O de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Kɛlɛ bɛ ka tiɲɛ Marshal Khalifa Haftar bolo dɔɔni Libi jamana kɔnɔ jamana kɔrɔ yanfa dangele ka sabu kɛ Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan gɛnmɛ ka Turki kɛlɛcɛw bila ka na fadenkɛ dɛmɛ a ka Tripoli Fayez El Sarraj ka gouvernement lakodɔnnen diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ o de kosɔn Marshal Khalifa Haftar a dɛmɛɲɔgɔn Misra jamana ɲɛmaa Egypte jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi a ye tabali bugɔ k'a fɔ Libi kɛlɛ bɛ ka taa cogo min na a fɛnɛ laban bɛ sɔn k'i sen don Libi kɛlɛ la ka sabu kɛ Turki jamana ɲɛmaa kɛmɛ ka kɛlɛcɛw bila ka taa dɛmɛ Fayez El Sarraj fɛ ale ka maa kan n'o ye Marshal Khalifa Haftar ye Misra jamana ɲɛmaa n'o ye al-Sisi ye a ka Marshal Khalifa Haftar dɛmɛ sɔrɔmɛ fɛn min fɛ o ye k'a fɔ Misra jamana kɔrɔ yanfa o ye Libi yanfa ye jatigɛ wale bolo daba minnu b'a fɔ k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔw la Marshal Khalifa Haftar bɛ ŋwara da olu la yen o bɛ fo Abdel Fattah al-Sisi Misra jamana ɲɛmaa la o kumana kɛlɛ bɛ ka binka tiɲɛni min kɛ a bolo ka sabu kɛ Turki jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ye Abdel Fattah al-Sisi Misra jamana ɲɛmaa a ye tabali bugɔ ka fɔ a fɛnɛ bɛ sɔn k'i sen don kɛlɛ in na ka sabu kɛ ale ka jamana kɔrɔ yanfa basigi tiɲɛni o tɛ hɛrɛ ye ale ni a ka jamana denw ma kɔrɔfɔ in mɛn farafinna tɔnba Union africaine ma ɲɛmaaw fɛ minnu fara mɛn ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi Libi jamana surunani do kunga u k'a ma ko groupe de contact de l'Union africaine u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi u ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔlɔ sababuyala visio conférence dɔgɔkun daminɛ ka jira k'a fɔ u jɔrɔn bɛ bi ni Abdel Fattah al-Sisi ka kunga bɔli ye k'a bi sen don Libi kɛlɛ la yala Abdel Fattah al-Sisi a na Misra nzurasiw bila ka taa Marshal Khalifa Haftar dɛmɛ dugukolo kan Libi dugukolo kan wa ɲiningali tɔ min bɛ nɔn tɛ Misra jamana laada t'o ye min ka gwɛlɛ a mɔ a ka jamana kɔnɔna lakanani nka k'a fɔ k'a bi bɔ jamana da fɛ o b'a sɔrɔ dangoli sagora Turki jamana ni Misra jamana bɛ ɲɔgɔn cɛ sira caman kan hali diinɛw faamuya cogow tɛ kelen ye u fɛ ka sabu kɛ Turki jamana ka diinɛ faamuya cogo la diinɛ ni politiki bɛ ɲami Abdel Fattah al-Sisi dun gɛn bɛ k'o kɛlɛ a ka jamana kɔnɔ tajiko ta fa fɛ ni Turki jamana tora ka dongo bɛw dongo la k'o sɔrɔ Libi jamana kɔnɔ bɛɛ a bɛ laban ka Misra jamana ɲɛkɔrɔ dɔ ta Misra jamana ta fɛ nin si de ka kɛ Marshal Khalifa Haftar dun bilama a ye laseli kɛ kwasa in na k'a fɔ a kun ye Tripoli poroni min kɛ ko fɔ a k'a minɛ k'a bi kɔtɔrɔma bɔ dɔɔni ko nka k'a b'o kɛ silamɛya diinɛ de kama nka caman y'a jira k'a fɔ a dɛsɛ bɛ sɔn ka kɛ de ka sabu kɛ yɔrɔ caman bɛ ka ndaraki a la bi Turki kɛlɛcɛw sababu la a fadenkɛ Fayez El Sarraj n'a ka kɛlɛcɛw fɛ. Burundi kaw ka fangasinamatɔ ɲɛma min ni Pierre Nkurunziza jamana ɲɛma kama jirale kun gɛngumɛ k'u kwa da ɲɔgɔn na jamana kuntigisigi kalata ni wasadensigi kalata ni mɛrisigi kalata senfɛ minnu yɛra ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Agatha Uwasa jaabi kunfɔlɔw minnu bɔra k'u bi kalata yɔrɔ 119 na o jaabi sigiyɔrɔma 12 sara la ko sebaya din bɛ Pierre Nkurunziza kama jirale mɔ k'ale ma diɲɛ ni jaabiw ye kalata labɛnni commission électorale nationale indépendante seni ɲɛma ni o ye Pierre Claver Kazinzi ye ale kun y'a jira alamusa sɔgɔmada yanfan fɛ k'a fɔ Burundi ka den bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka jaabi kunfɔlɔw makɔnɔ juma sɔgɔmada yanfan fɛ n'a teliyara bɛ a bɛ kɛ o la nka jaabi kunfɔlɔw minnu sina ka balaka bɔ alamusa Agatha Uwasa fangasinamatɔ ɲɛma y'a jira k'a fɔ kumasuliko ye nin ye k'a sabu kɛ araba wulatile yanfan jaabiw minnu kun bɛ olu bolo o ye k'a fɔ olu kun bɛ ɲɛkun na Pierre Nkurunziza kama jiralen kan n'o ye Général Evariste Ndayishimiye ye 100 sara la danfaraba kun bɛ u n'o cɛ nka
yelema na me do koro ka ke ko General Evariste Ndayishimiye ye no ye Pierre Nkurunziza ka fanga nyini ndo CNDD FDD cheboy ko keme sara la ko bi wolofla ani sabani ngori kono no me kwa ke ma ko soro kale agata no ruasa ta ke keme sara la mugani nani ani ngori woro doron jango yoro la yoro menye ale ere ka ma famba soro yoro ye kabezi Burundi faba Bujumbura adafela o meno nye Seneke yoro wiye agata no ruasa ere bulo aka ma ka cha yende wa bimbe yi ko de balala ala Pierre Nkurunziza ningala da imina ke sababu ye ka fusire ale ga fanga udala akele ko fe ka mandam vlake manda dafale stand 2015 mo hakilla ka fa bina bla ashina ka jira ka fa bi mandan zabanange minu majeni oye bone bambla dona olu kuna mabakele ni keme fla de bonena anina ninga mabake menani nge ka sigiro bla Malawi kalata labeni jakulu nyema muso Jane Ansaya ajira alamusa wulada yamba mve ka fabi wala semekabo kalata labeni jakulu nyema yala wani jamana kundigisiki kalata ereto uteteme kalokelenga kasabuke kalata mingungera jamana kundigisiki kalata ni fanga sinamatongu nya ajira ka fo jamana nyema mingengume ki kama ere sigiro nofe kwana nofe mo uyenna marake jamana shara sumba kolosiyora kuru constitutionally mo bita balamina jabi ubodo jabi labam oshina ki changi joti ka fo fanga sinamatongu nyemi ko jamana nyema ka fa ye namara ke ko kele de do o mana ko bambi ke jabi ula ko segimbe ke kalataka ko balala jamana nyema la bar sabu kada ka letike ka chaya wanabi ke re farafina dugu huluka a chamanye farafina angle kan vo jamana ude bawo dokera Kenya uru Kenya tani fanga sinamato nyema che segingera kalataka Peter Mutharika jamana nyema ayibulo monobo jamana sanve kiri blomba no fe no ye kuru supreme yo fene ya jera ka fo jamana shera suma kolosi yoro kuru constitutional ya bla yoro mi ka fo namara kere ka mo pe o kele de do an vene feya segimbeke jamana kundigisiki kalataka namanya ka fo kalata labeni jakulu de nyeshime kalata labengo nyumamo ni sanve kiri blomba flaw jera ka fo ka kalata labene kera namara kono ibi nyugun yere la femi nganga ke ife fe nyuma ngetala oye ka wala semei ode ato ayere wala seme fanga sinamaton ya jera ka fo olukume ni nyini nga yana ka wala seme ya jera ka fo alebina joro imla wa mami munya bla bara ina jamana nyama ayafu ye ka fa ba fe ka joro imla ko nga ko fanga sinamaton mi mani ni sodiani ale ka joro blai ka keina fo namara ko kuma min wora ko jome ale la kwale namara de ke kalatala ka jamana nyama jako ya lateme ko be ka don ka fo ale jaba yeme wale haglina tigele do ko ngomi jarana mode ka sabuke abibara ke ni yere doye ayere ka fola akunjara la ka fo segimina ke kalata minga jamana ko ndigisi kalata Malawi ka ufe juye kalotle flanata ko daw ya lanyini ko kajja akake juye kalotle mugani zabanata onga jakulu mimise ko dajira sambe kiri blomba ula oye kalata labeni jakulu meki ma keme nyona de kume panguru do kono mi jina ka balaka binde Pakistan dugu kolo ka kerengere ni nyana dugu mi wule ko Karachi o dafela ula panguru imbora Lahore de akunganga ta bismillah mine Karachi panguru ngo nyana boli jakulu babu sendigi ka fola ma bi kono do ani ma kono ndonde kume akono ta amadeuna panguru ere boli baw no ye equipage ani minu bi dumuni udi mawmo okunye ma sheginye wajira ka fo ma bitake ma keme ani ma wolomlanye kuna fono ya yira ka fo panguru aye jigini nyanyini shien saba ni turu ka shigi atanye soro shienani na sa manya mingwa kero ye ka sabuke asekunda yere loble jiginina akele ka dugu soro sa asorola ka mana shishukuru bashina ka balaka wulina fa yoru nyeba la jugumi Saudia jamana de kunafoni dilami ndununa Saudia lasigiden zokono Istanbul san 2018 octobre kalula na kera sababu ye ka Saudia ma nyemo seba koro mangoya adamadinya hakela pasa jakulu bulo Jamal Khashoggi de unambe ajirabi ka fo olu ya fara ufa bamo korafo mena ka bwa de minda uye salla Khashoggi turiki ma nyemo kunye ajira ka fo Jamal Khashoggi bi fa do mina Saudia lasigiden zokono olu ka jamana kono adugubala Istanbul kwa bosura de ninga ere de tunun dure siga na nyashine kundo masake denge mo minga nga sigi woloka nonani chokoroba kera binvenye Saudia jamana kono Mohammed Ben Salman MBS akele ko fe kameki daka bomboye abarata Ameriki jamana ma nyemo ye ajara ka fo somi me ale de la ka fo ale kera mayingundo baye ani turiki ma nyemo anana dandegele ke kumani dola ka ajara ka fo halina ale mabo Jamal Khashoggi fali kalamo afaba ufe na manyako ale Saudia ma nyema doye ale bi jwa kungo koro fo yin hakili ye donjugo nyina
mina kono cogo cogo hadamadenya hakɛ lapase jɛkulu fɛ ka se ka bɔ ɲɔgɔn na ma se ka bɔ ɲɔgɔn na bini o Jamal Kasoji denkɛ fɛnɛ namɛ a jira k'a fɔ olu ye a fara u fa fabaw mɔ hadamadenya hakɛ lapase jɛkulu u tɔ kɔnɔ gwana ka taa fɛ kiri min sigira senga Saudiya jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ maa 5 a jɔra olu la k'a fɔ olu kɛra Jamal Kasoji fabaw ye ko olu bɛ jɔ k'u fa 3 wɛrɛw bɛ olu bɛ kaso kuntalajanw kɛ nka denw de namɛ a jira k'a fɔ u y'a fara u fa fabaw mɔ Amerikikaw ka kunnafoni di gafe dɔ bɛ ko Washington Post san 2019 avril kalo la kun y'a jira k'a fɔ Jamal Kasoji den ninnu Saudiya jamana bɛ k'u tiɲɛ ni wari ye min bɛ se k'a to fa ka saya bɛ se ka k'u fɛ ko dakabana sow de san bɛ Saudiya jamana fɛ Ameriki dugukolo ka miliyɔn caman ka di denw mɔ wa kalo fana dolari wari de bɛ suru den ninnu kan Washington Post kunnafoni di gafe kun gɛlɛn k'o sɛbɛ Jamal Kasoji ka denbaya kun bɔra k'o kɔrɔfɔ ngalontigiya nka u na ko min ye nin ɲɛ jira k'a fɔ olu y'a faamɛ u fa b'a mɔ seli waatu surunyara an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bana cɛjugu n'o ye coronavirus ye an k'an yɛrɛ kisi k'an yɛrɛ tanga k'an yɛrɛmɔgɔw k'olu fana kisi k'u tanga o b'i dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ kalasaw ma ka sanga ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ